Tarata mekalo kile mugan samba fila ani mugan anduru DMS TV channel muso oni ci oni nyantuma ayo bismillah DMS TV sanfɛ foli an tano ban kan bagana la me bago bela jeni malikuno ani maliko kan akodun kibaru ni o wagati sele sana ngada se an bi kuno funi ba mani ka uluda o kloka ame wakilna jige ka be se ganda meni kuno funa ni kan na charle ani ka wakilna o dia kilna jorle wala ko fe bi kuno funi ba mun mamulo ni ka uluda o kloka do bitalike Sibiri temene mekalo kleta ani wolofla samba flan ani mugan anduru anka mali do harma ka brigade mobile d'intervention ou le opération kerenkerne doke wole sebu mara konna na opération senfe brigade mobile d'intervention ma utara bo bulma fendo era kan kami konna na sanu kilogram 7 andoni boyan ko kumbe akonna na Sibiri temene mekalo kleta ani wolofla shu ne ka do kari konna na mekalo kleta ani sheki ayirala kafo ko jema mara konna na ko sesere fumbe no ko chelo na naeno ne kata sesere fumba were kon ka ambulance shu en katani ay ayirala kafo ko jema shifina ko ka chesire kon kera sabu no sira ka bulma fen yere kon yi wa mami fena bulma fen shu sira ka ni makufole fena la jone ka adi finitu mame wakati mina fogobi Juma temene mekalo kleta ani wara samba fla ani muga anduru yoroso mara konna na kasumi beni yoro kufulina ayla kafo ko kaso kono de ma shiki yere kon bolla kabo ko nga yoroso kaso gardien no sira ka kelera mina ma wolo vlato no ulu yere kon bolli me wakati mina fakobi ko wa manu yere kon nyini be ga damine fene Juma temene mekalo kleta ani wara samba fla ani muga anduru mamar ma fentigi do mono kumbe motola holu kontara wabaria aleni kajisira yere kon sanfe ni ka bolma fendo yere kon la jo bolma fem konna na ma chamane kumbeno we bolma fen yere kon la jo ni ka bolma fen kono ma yere kon ka na fuluma fen bela jeli mina ula ni katani uyi Mekalo kleta ani kelenta mene samba fla ani muga anduru Burkina Faso ka finitugo ulu opération bado ke jibo mara konna na ayirala kafo ko ni opération yere kon kera sabeni Burkina finitugo ulu sera ka seba ba yere sorba machi wale mauka mi Burkina ka finitugo ye opération kera tugo mi ulu be udasi o manika awala wala mauyi ni kuna fon banne be ambulo korobi amna munu wala wala oye bidon kibaru konna na Anka mali zwani mo ulu ayira jamana kono dona ka fotukuni ko chesilondo frodi aleni contrebande kelila ne kabo anka mali jamana konna na sibiri temene mekalo kleta an wolofla samba fla ani muga anduru anka mali zwani mo ka brigade mobile d'intervention ulu ka opération do sinfemi kera wole sebu mara konna kera sabi no tarabo mobile Toyota Highlander do ka mi konna na 100 kg saba ani doni boyan ko yare de kono ko beni Toyota konna na brigade mobile d'intervention ma ka korfula Koni bulma fen tigera kon kembe ni ka sanu indugo aka mobili kona na chugala ni ima wulu makanyera chugumi ite sega ai nga brigade mobile d'intervention maulu ka chesiri anu ka jatimino kera sawi nu taraboni sanu inga alla sura kun dugule era kon kundo Toyota konnana dwani mo ka ni fenu yera minali ayira na kafo ko ube jatimine bawo yera de kon ke terrain sans fait kutu ko opération na abayira na fene kafo ko mi anka mali douane direction mawyo wulu fene chesiri lendo ni wale sugu ni kelelila wa douane ka direction mo ya ira bela jelina ka fo ko frodi aleni contrebande keleli ni ka po anka mali jamana konana kuye o kele bara yare konta ko ke o ga priorité o ye ko sebe o ko rukum de kon konana anka mali responsable douane mo oluye contrôle aleni opération chaya anka mali jamana fanta anan bela jelina wakati labanuna mi brigade mobile d'intervention mo ye anka responsable douanier mo olu ka capacité renforcer ko sebe o wala yare kon be ga ke sabe nanka douane mo be ga jabi nyuma bawo yare de kon soro terrain sanfé kada kami fraude ni contrebande keto e anka mal jamana konna na be wakati mina fokobi o ko yere kon ka gelen ko sebe ko sabu ke douane mo ka chesiri no ka jatemina wi anka douane directeur général wakati laban na le kon ya ira ka fo ko anka mali douane mo ka opération joda bayre de kon be anka jamana ka soro ko la kanani la wa ba ira ka fo ko sanu fefe manam ne fraude fefe re kon manam ne douane mo yere kon fe ko bebe ke sababu yere de kon ni ka malika soro ko yere kon ke atai wa beke sawi ni ka dofra malika soro ko yere kon ka jamana fanta anan bela jilina wa jabi mun yere kon soro la me wakati mina ina foko bi keren ya la jabi mi soro la
Welesebugu opération yɛrɛ kɔnɔna o y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an ka Mali douane ma olu cɛsirilen yɛrɛ kɔni don u ka baara kɛli la kɛcogo ɲumanw na. Wa douane maaw y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo ye ale ni an ka jamana ka sɔrɔ k'o lakanani ye k'o fɛnɛ y'u ka baara fanba dɔ ye. O y'a yira k'a fɔ k'u bɛ to o sira in yɛrɛ kɔni kɛ i n'a fɔ an ka Mali autorités y'a laɲini u fɛ cogo min walasa an ka jamana ka se ka lakana fraude ale ni contrebande yɛrɛ kɔni ma. Sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 17 su ne ka don kari kɔnɔna na mɛ kalo tile 18 a yirala k'a fɔ ko cɛ dɔ n'ale yɛrɛ kɔni fari ye fari jɛma ye ale taara jɛma CCRF mɔgɔ yɛrɛ kɔni ka ambulance suɲɛ fo yɔrɔ in yɛrɛ kɔni da la. Sources ka kɔrɔfɔ la ko cɛ in yɛrɛ kɔni kelen ni ka ambulance suɲɛ a kɔni ambulance yɛrɛ kɔni boli ni ka taa n'a ye Mali ale ni Mauritanie frontière fanfɛla la wa a tɛmɛna Kore fanfɛla yɛrɛ kɔni na ɲɔni a ka se ni yɔrɔ in na. Kabini ambulance yɛrɛ kɔni suɲɛna ma kofɔlen in fɛ min ye CCRF maaw ye olu ye avis de recherche yɛrɛ kɔni fili bɔlɔ sira kan o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na wa o ye laɲini kɛ maaw bɛɛ lajɛlen fɛ ko ni maaw ma ye ni ma kofɔlen ni ambulance ye k'o tigi yɛrɛ kɔni welelen don a ka taa ɲɛfɔli kɛ autorités ye a ko ɲɛ kan. Kunnafoniya yɛrɛ kɔni carilen Goma sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni ma ko bila da kelen da la bɛɛ lajɛlen wulila ne ka i jɔ i sen kan ka ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ɲini jɛma fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Wa sifinnaka ninnu ka cɛsiri yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u taara bɔ ambulance yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la min ni Benew Fesuru o yɛrɛ kɔni cɛla tɛ tɛmɛ kilomètre 2 ka yɔrɔ min bɛ Turugunbe commune de kɔnɔna na. U kɔni bɔlen ambulance kan u y'a jateminɛ k'a fɔ ko zon in ale yɛrɛ kɔni kun ye ambulance ɲɛfɛ pinɛ filaw bɛɛ lajɛlen ci a kɛlen k'o wale yɛrɛ kɔni kɛ a sɔrɔla ka boli yɛrɛ kɔni ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min kun ma dɔn sifinnaka ninnu fɛ. Ɲɛrɔ CCRF médecin en chef ni o ye Safuna Jakite ale y'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn yɛrɛ kɔni sera ka ye ka d'a kan yɔrɔ in sigibaa sifinnakaw yɛrɛ de kɔni teliyara a baaraw fɛ u y'u cɛsiri fo ka taa fɔ o kelen ka ambulance yɛrɛ kɔni ye wagati minɛ. Wa y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka latigɛ walasa ka se ka ambulance yɛrɛ kɔni ta ka bɔ yɔrɔ in na ni ka taa n'a ye CCRF da la tuguni. Ko wa Benew Fesuru sifinnakaw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri o kɛra sababu ye n'u sera ka zon in yɛrɛ kɔni minɛ o y'a sɔrɔ ambulance yɛrɛ kɔni tile o kun bɛ ale yɛrɛ bolo. Benew Fesuru sifinnakaw an kɔni bɛ u fo kosɛbɛ u ka cɛsiri yɛrɛ kɔni na ambulance ɲinini baaraw la wa u ka wale y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko walasa ka criminalité yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'an ka jamana sifinnakaw olu sen donni a baara la ko nafaba yɛrɛ de kɔni bɛ o ko la. Juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 16 san 2025 Yoroso mara kɔnɔna na kaso min bɛ yen nɔ kasoladen maa 8 olu yɛrɛ kɔni bolila ne ka bɔ ni kaso kofɔlen kɔnɔna na. Sources ka kɔrɔfɔ la ko kasoladen ninnu yɛrɛ kɔni u ye kaso in da wajibiya dayɛlɛ de kɔni u bɔlen yɛrɛ kɔni u sɔrɔla ka kogo ninnu yɛrɛ kɔni ta ni ka taa ko wa wagati in na o y'a sɔrɔ sanba yɛrɛ de kɔni kun bɛ ka na Yoroso mara kɔnɔna na wa san yɛrɛ kɔni kɔrɔla la min ye fiɲɛ o caman kun bɛ ka ci a kɔrɔla la. Kasoladen yɛrɛ kɔni kelen ni ka kogo ta ka boli daminɛ kaso gardien ninnu olu ye tir de sommation kɛ o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni kasoladen ninnu siranna o sen de fɛ kasoladen kelen min kun bɛ boli la ale sera ka minɛ kaso gardien ninnu fɛ nka 7 tɔ ninnu a yirala k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma dɔn an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko wa min ye an ka Mali autorité u bɛ ka ni kasoladen 7 ninnu ɲini kosɛbɛ yɛrɛ kɔni ni e maa o maa yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya sɔrɔ ni kasoladen 7 ninnu kan k'i delilen yɛrɛ kɔni don i ka taa ci yɛrɛ kɔni lase an ka Mali autorité ma. Juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 16 san 2025 transport en commun dɔ min kun bɛ Kaji ale ni Wabariya ni ɲɔgɔn cɛla la yɔrɔ min bɛ Gunzure commune de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa maramafɛntigi dɔw minnu kun bɛ moto kan olu kɔnɔna na attaque kɛ ni ka ɲɛsin transport en commun maa ninnu ma. Sources ka kɔrɔfɔ la ko maa maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni ma lakodɔn ko wa u yɛrɛ kɔni nalen u y'u jɔ ka marifa yɛrɛ kɔni ci sanfɛ wale min kɛra sababu ye ni ka mobili bolilan yɛrɛ kɔni wajibiya ka mobili in lajɔ o wale in de kɔfɛ maa maramafɛntigi ninnu u kɔnɔna na transport en commun yɛrɛ ka kɔnɔna woloma a yirala k'a fɔ k'u taara ni nɔnɔ carton camanw ye ale ni passager minnu kun bɛ bolimafɛn kɔnɔna na u y'olu bolilafɛn nafamaw bɛɛ lajɛlen minɛ ka taga ni a ye u fɛ min ye bilanko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni ye ko passager kelen o yɛrɛ kɔni joginna maa maramafɛntigi nin fɛ ka d'a kan o ye marifa ci o yɛrɛ kɔni na ko wa ni maa min yɛrɛ kɔni joginna u y'o ta teliyara ni ka taa ni a ye furakɛli yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko an bɛ wagati min na fɔ ko bi min ye an ka Mali finitigi olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa maa maramafɛntigi min ye nin wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ ka se ka olu minɛ wagati nataw la. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Ko mɛ kalo tile 11 tɛmɛnen san 2025 Burkina finitigiw olu ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Djibo mara kɔnɔna na min ye Burkina ka finitigiw ka porte-parole
o kɔni be walawalali fɔ ni ka ɲɛsin ni opération kɛnɛkɛrɛnnen ma. Burkina finitigiw ka kɔrɔfɔ la ko mɛkalo tile 11 tɛmɛnen sɔgɔmadafɛla joona nɛgɛ kaɲɛ 5 ka sanga ni miniti 40 yɛrɛ kɔni ko rapport fɔlɔ yɛrɛ kɔni cira Burkina Faso ale ka finitigiw ka centre de commandement na rapport min kɔnɔna na o be ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ Djibo centre yɔrɔ la ko bi kɛwale min na o de kun bɛ rapport in kɔnɔna na. Kabini rapport sera centre de commandement ma Burkina Faso ka finitigiw olu ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni wuli teliya la walasa ka se ka taa fara renfort kan ko vecteur aérien yɛrɛ kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ ko wagati yɛrɛ kɔni kɛcogoya ma ɲi Djibo fanfɛla la ka d'a kan ko Burkina Faso ka finitigiw ka sigiyɔrɔ min bɛnnen bɛ Djibo mara ma ko banbaciwale ma u caman u jɛkulubaw yɛrɛ kɔni ko kɛnbɛnni ka Burkina Faso ka nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni lakori ko wale yɛrɛ kɔni kɛlen Burkina Faso ale ka vecteur aérien o kɔni be frappe fɔlɔ daminɛni ka ɲɛsin banbaciwale maa ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni kun ka surun zone in na ko nka komi banbaciwale maa ninnu u ka ni attaque yɛrɛ kɔni kun ka jugu kosɛbɛ ka d'a kan u jamakulu yɛrɛ kɔni kun don o yɛrɛ de kɔni sababuya la Burkina Faso ale ka finitigiw o renfortw fɛnɛ wele ko olu yɛrɛ k'u teliya ka na base in na wagati min Burkina Faso ka finitigiw ni banbaciwale maaw kari bɛ ɲɔgɔn na base kofɔlen na Burkina Faso ka finitigiw y'a jateminɛ k'a fɔ k'u ka blindé dɔ banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni o suɲɛ k'u boli ka bɔ ni o ye base in na Burkina Faso ka finitigiw fɛnɛ ma gɛlɛya olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni blindé in nɔna minɛ o y'a sɔrɔ banbaciwale maaw b'a kɔnɔna na blindé in yɛrɛ kɔni a kɔnɔmaw y'a boli ni ka taa ni a ye fo Nasumbu mara de kɔnɔna na u selen ni yɔrɔ kofɔlen na u sɔrɔla ka blindé in yɛrɛ kɔni dogo kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni kelen o y'a sɔrɔ Burkina Faso ka finitigiw olu kun kɛnbɛn ni ka renfort wele o yɔrɔ bɛɛ la renfort ninnu fɛnɛ nana fara Burkina Faso finitigiw ka u ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min kun bɛ ka kɛ Burkina Faso ka finitigiw ka base min bɛ Djibo mara kɔnɔna na de kan o yɛrɛ kɔni kelen Burkina Faso ka vecteur aérien olu yɛrɛ kɔni ye kɛlɛbaw daminɛ banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni nɔfɛ k'u to Djibo sanfɛla yɛrɛ kɔni na k'u to kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Burkina Faso ka vecteur aérien olu sera ka blindé yɛrɛ kɔni localiser blindé ni banbaciwale maaw kun y'a suɲɛ ka taa dogo Burkina Faso ka vecteur aérien o be frappe kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin blindé in ma wale bɛ kɛ sababu ye ni ka blindé in n'a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen bɔnɛ o nin na o wale yɛrɛ kɔni kelen banbaciwale maa minnu kun kɛnbɛn ni ka Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni lakori o ka Djibo base yɛrɛ kɔni fanfɛla la o banbaciwale maa ninnu dɔw joginen don olu yɛrɛ kɔni caman bolila ni ka taga u dogo kungo minnu bɛ nin yɔrɔ fanfɛla ninnu na ale ni dɔw yɛrɛ kɔni kun tan bɛ u dogo so minnu yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ ninnu na ni mɔgɔ tɛ so ninnu kɔnɔna na Burkina Faso finitigiw ma gɛlɛya u ye maa ninnu yɛrɛ kɔni nɔna minɛ ka u to u ka boliw kɔnɔna na f'u nana farapu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin banbaciwale maa ninnu ma o y'a sɔrɔ u kun dogolen don ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na wale min kɛra sababu ye ni ka olu fɛnɛ bɔnɛ o nin na o wale in kelen banbaciwale maaw u ka maa minnu yɛrɛ kɔni kun joginen don u y'u teliya kosɛbɛ k'u bɛ o maa joginen yɛrɛ kɔni ta ka u labɔ kɛlɛkɛ kɛnɛw kan nka u kun bɛ fɛ ka boli min kɛ ni o maaw ye o y'a sɔrɔ Burkina Faso ka finitigiw olu kɛguyara n'u ye u ye u nɔna minɛ ye wagati min u kun bɛ ka tɛmɛ ville kɔnɔna in fɛ k'u bɛna taa baraji fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna Burkina Faso ka finitigiw olu taara jan yɛrɛ kɔni da u ɲɛ o yɔrɔ kofɔlen na u bɛ sɔrɔ ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin banbaciwale maa ninnu ma o yɔrɔ kofɔlen in fɛnɛ na Burkina Faso ka finitigiw u bɛ frappe jugumanba kɛ ni ka ɲɛsin banbaciwale maa ninnu ka convoi dɔ ma wale min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ don banbaciwale maaw kunna banbaciwale maa minnu sera ka bɔ Burkina Faso ka finitigiw ka ni frappe in na olu kɔni kun bɛ ka taga sira min fɛ u b'o taga sira falen nka o ye taga sira falen u taara yɔrɔ kura min fɛnɛ na Burkina Faso ka misili kelen y'u kunbɛn yen nɔ fɛnɛ ni ka frappe kɛ ka ɲɛsin u ma komi banbaciwale maa ninnu u ka boliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u caman yɛrɛ kɛra tafani nafama dɔn u la o ko yɛrɛ kɔni kɛlen Burkina Faso ka finitigiw ma gɛlɛya olu fɛnɛ ma frappe kɛ ni ka ɲɛsin u ma bilen u ye décision yɛrɛ kɔni ta k'u bɛna maa ninnu bɛlɛn ka u nɔna minɛ de u ye banbaciwale maa ninnu to u ka boli ni ka t'u bila u ka dagasigiyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dagasigiyɔrɔ minnu bɛ Nasumbu, Filio, Kerebule, Tauremba, Buro Damba ale ni nin yɔrɔ kɛrɛfɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na banbaciwale maa ninnu u bolila ni ka taga u dogo u ka dagasigiyɔrɔ ninnu na ni zone kofɔlen ninnu kɔnɔna na nka banbaciwale maa ninnu kun tɛ min kalama o de ye ko Burkina Faso ka finitigiw u kun bɛ ka u nɔna minɛ o wagati in na kabi Burkina Faso ka finitigiw y'a dɔn k'a fɔ ko banbaciwale maa ninnu u y'u dogo yɔrɔ ninnu na o yɔrɔ fɛnɛ na Burkina Faso ka renfort dɔw nana renfort minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ kɛ dugumana na u sɔrɔla ka frappe kɛ yɛrɛ kɔni daminɛ ni ka ɲɛsin banbaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka dagasigiyɔrɔ ninnu fɛnɛ ma Burkina Faso ka finitigiw u ye contre offensive fɔlɔ min yɛrɛ kɔni kɛ o daminɛna Turemba mara de kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni banbaciwale ma u ka dagasigiyɔrɔ min kun bɛ yen Burkina Faso ka finitigiw olu ye frappe kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ in fɛnɛ ma o tɛmɛlen kɔfɛ u taara banbaciwale maa ninnu ka dagasigiyɔrɔ la min bɛ Filio mara de kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko banbaciwale maa caman kun dogolen don ni yɔrɔ kofɔlen in na
o de sababuya la Burkina Faso ka finitigiw olu ye farapu caya ni base in kan kosɛbɛ. O farapu in fɛnɛ bannen Burkina Faso ka finitigiw u taara Belehede mara de kɔnɔna na yɔrɔ min na ni banbaci walemaw kun kɛnbɛn ni ka u dogo yen nɔ fɛnɛ u ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walema ninnu ma o yɔrɔ kɔfɔlen in fɛnɛ na. Ko Kelebul mara kɔnɔna na banbaci walema ninnu kun kɛnbɛn ni ka u dogo yɔrɔ min na Burkina Faso ka finitigiw u ye o da ninnu bɛɛ lajɛlen tugu u da la u ye yɔrɔ in yɛrɛ kɔni lakori walasa maa ninnu kana na se ka boli ka bɔ o wale in de kelen u sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin o yɔrɔ in fɛnɛ ma. Ko wagati Burkina Faso ka vecteur aérien olu bɛ yala yala la sanfɛ o wagati kofɔlen in fɛnɛ na vecteur aérien y'a jateminɛ k'a fɔ k'u bɛ ka maa dɔw yɛrɛ kɔni mouvement na o yɔrɔ in na u y'a ye k'a fɔ banbaci walema ninnu u ka kɛlɛkɛminɛn dɔw kun bɛ ka u dogo k'a lajɛ ka kɛlɛkɛminɛn ninnu ta ka bɔ o base in na u kun bɛna taa n'a ye base wɛrɛw la o y'a sɔrɔ banbaci walema ninnu u kun bɛ Nusumbu mara de kɔnɔna na nka Burkina Faso ka finitigiw olu kun ɲɛ bɛ u la u ye farapu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin nin maa ninnu fɛnɛ ma wale min kɛra sababu ye ni ka olu an'u ka kɛlɛkɛminɛnw ka tiɲɛni don ninnu bɛɛ lajɛlen na. Burkina Faso ka finitigiw ka kɔrɔfɔ la ko mɛkalo tile 11 tile yɛrɛ kɔni ma nɔgɔya olu bolo ka d'a kan ni don kofɔlen na u tilela opération yɛrɛ de kɔnɔna ni ka ɲɛsin banbaci walema ninnu ma o y'a yira k'a fɔ k'u ye nimisi wasa sɔrɔ kɛlɛ nin yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan min ye banbaci walemaw ye k'u sera ka o caman bɔnɛ u ni na fo ka taa se u dagasigiyɔrɔw ma. Halisa an bɛ to Burkina Faso ka finitigiw ka opération ko hukumu kɔnɔna na ko mɛkalo tile 13 tɛmɛnen san 2025 Burkina Faso ka finitigiw olu ye opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ Dida mara kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso ale ni Côte d'Ivoire ka frontière yɔrɔ de la ye. Burkina Faso ka finitigiw ye ni opération kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ o y'a sɔrɔ u kun ye renseignements de sɔrɔ min y'a yir'u la k'a fɔ ko banbaci walema ninnu u kun bɛna na attaque kɛ ni ka ɲɛsin Banfora ale ni a kɛrɛfɛ dugu yɛrɛ de kɔni ma. Burkina ka groupement d'intervention rapide o unité 2nan ale ni u ka unité 7nan olu kɔni ye opération dɔ sigi sen kan opération min yɛrɛ kɔni tɔgɔ kɛra ko tourbillon vert 3 yɛrɛ kɔni ye ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ Burkina Faso ka finitigiw u ye u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ta kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'u yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ n'u ka vecteur aérien ye. Burkina Faso ka finitigiw u ye farapu fɔlɔw kɛ tileganfɛla nɛgɛ kaɲɛ 14 ka sanga ni miniti 26 ye. O farapu fɔlɔ in yɛrɛ de kɔni tɛmɛnen u sɔrɔla ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛ dugumana fɛnɛ la tuguni. Banbaci walema minnu yɛrɛ kɔni y'a lajɛ k'a fɔ k'u bɛ boli ka bɔ nin ko in na walasa ka se ka olu ni kisi yɛrɛ kɔni min ye Burkina Faso ka finitigiw u ma hinɛ don ko in na ka d'a kan u ye banbaci walema ninnu yɛrɛ kɔni nɔna minɛ fo ka taa se banbaci walema ninnu dogoyɔrɔ la u y'u to yen u dolen ye wagati min u sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walema ninnu ma wale min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de don maa ninnu kunna ko opération in bila yɛrɛ kɔni kɛra min ye o de ye banbaci walema 10 bonya kɔ o bɛɛ lajɛlen bɔnɛna ani na min ye banbaci walemaw ka kɛlɛkɛminɛn ye Burkina ka finitigiw u sera ka o camanw yɛrɛ kɔni minɛ Burkina ka hiérarchie militaire yɛrɛ kɔni bɛ sinsin a kan k'alisa min ye opération ye o ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la k'u cɛsirilen don o baara in na ko wa u t'a dabila fo ka taa fɔ banbaci walema ninnu n'u nimisara kuma min ka kɛlɛkɛminɛnw bila ka segin ka na jamana kɔnɔna ye. Fɔɲɔgɔnkɔ bɛ Faransi ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la a yirala k'a fɔ ko dɔ farala fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni juguya kan ka d'a kan Faransi maaw ye laseli kɛ ko bɛnkan sɛbɛn dɔ kun bɛ Faransi ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la o bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna na Algérie i n'a fɔ Faransi ka jamana kɔnɔden minnu ni passeport diplomatique bɛ olu yɛrɛ kɔni bolo o wajibiyalen yɛrɛ kɔni tɛ ni ka visa yɛrɛ kɔni ɲini walasa ka se ka don jamana ninnu kɔnɔna na nka Faransi yɛrɛ kɔni ye décision ta k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi Algérie ka ressortissant fɛn fɛn bɛ olu ka Faransi jamana kɔnɔna na ni passeport diplomatique de bɛ o maa ninnu bolo ko san yɛrɛ kɔni u wajibiyalen don maa ninnu yɛrɛ kɔni ka visa de ta Faransi maaw ye décision ta ko Algérie ka jamana kɔnɔden fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ko passeport diplomatique de bɛ e bolo k'i wajibiyalen yɛrɛ kɔni don ni ka visa yɛrɛ kɔni ta o wale bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni bɛnkan sɛbɛn dɔ kun bɛ Algérie ale ni Faransi ɲɔgɔn cɛ la kabini san 2007 in yɛrɛ kɔni danbe kari o bɛnkan sɛbɛn in na kunnafoniya in carila sibiri tɛmɛnen mɛkalo tile 17 san 2025 Faransi ale ka kunnafonidi sira maa dɔw de ma o kunnafonidi sira maa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ye kunnafoniya in sɔrɔ ne ka bɔ Faransi ka direction générale de la police olu ka état-major yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la état-major ka kɔrɔfɔ la ko Algérie ka ressortissant minnu bɛ Faransi jamana kɔnɔna na
ni passeport diplomatique walma passeport de service kon be mamunu bolo ko manu ka don ka fo ko yamaruya te u bolo blo ka do France jamana konnana ko wa munu be France jamana konnana me wakati mina fo ko bi ku bele jelen ko sigine u bena gagner ka bo France jamana konnana wa état major ka kuma konnana be sinsia ka France force de l'ordre mawere koni ko o manu gagner baro yere konnana nu e gele afefe sura ala u kana o kuna funya da ale kuluka France kan kuna fundi sira yere kon ka korofola ko France autorité koni une décision ta kadaka France ka ministre de l'intérieur ni o Bruno Ratayoye ale de kunya yira ka fo yere kon ko mi France ni Algérie ka kele kun rukum konana ko Algérie ale be ka kodo yere kon tane ka France segere France kan ministre yere kon kunya yira ka fo ko wala sa ka jabi yere kon ke kanyeshi uma ko kan décision d'etat o yere de konna mais état major ale fene décision ta kabina na France kan ministre ka décision la bara araba tebene me kalu kleta anani samba fla ani mo andru France autorité maoulé Algérie ka chargé d'affaires yere kon convoqué ne kata France jamana konana convocation c'est fait France autorité obada Algérie ka chargé d'affaires yere kon kluka ko Algérie fla ka France ka agentan ani flamu yere kon gene ka bo aka jamana konana ko olube Algérie ka o kewale yere kon condamné wa France autorité maw kunya da chargé d'affaires kluka ko France fene bina na jabi kene kanyeshi Algérie kan kewale ma wa Jean-Noël Barrot yere kon ya ira ka fo ko komi Algérie France ka agentan ani fla fenege ko France ale fene bina na Algérie ka agent do fenege ne ka bo aka jamana konnana ko komi Algérie décision yere konta kamna na France ka agent kura were o gene ka bo aka jamana konnana France ale ka gouvernement ka porte-parole ni Sophie Primaye ale la silike alamsa temene mekalo kleta andru samba fla ani mo andru conférence de presse do sinfe ko France be ka disposition kura do yere konta ko ke jabi ne kanyeshi Algérie ka kewale nunuma ko France ka gouvernement ka porte-parole ka korofola ko Algérie ni France jere kon ko foite ga falen ko be ga jugoya kata ka fede ko nga al nasro yelema buga do ko la yeleman yere kon be kata sira jugu de kan kadaka ko mi e bulem sansal yere kon ko ulu France mawte foido o ma ko folen ka kuna funewla kadaka ko France ga agent damado mun yere kon kumbe Algérie jamana kon na ko Algérie flene ka ulu ka o agent nu bela jelenge ko ulu be jabi min kene kanyashi Algérie autorité mawka ke waleuma o be kelen yere de koni o de ni Algérie ulu ka magien kadaka ko passeport diplomatique de be abolo ulu fene be Algérie ka madole o ka jamana konna ni passeport diplomatique be mamunu bolo ni visa te ulu bolo ulu fene be o manunu geni ka bo o ka jamana konna na waya ira ka fo ka be wakati mi na foko bi Algérie ale ka ressortissant munu be France ka jamana konna ni passeport diplomatique be ulu bolo ka foleno manunu bela jele ku wajibale no ni ka bo France jamana konna na ko wani maniere kon mabo ka do ka fo dura na tola France autorité ma wira bina ta manu gene ka bo wa jamana konnana mi yere koné France ale ni Algérie yere kon tcheje ame wakati mi na foko bi o kon yere kon tchenu do ko sebe wa kon yere kon damne na kabini samba fla ani muwa anani wakati expert yere kon ka korofola ku jigi dalen do aka ka foko jamana fla nunu ubna na barake no akliye ka usiki ka kuma nyogo fere kon kada ka ko fonyo kon yere kon na jamana fla nunu shika intérêt ala Nina we dasigi anga bidon kibarula aman kan bagana la me bawa bela jini fo maliko no ani maliko ka ambe ya wakilina jigi kabe sengande meni kuna fulani kanina Charlie ani ka wakilina odi akilina jiorola wale ko fe amba fo yana ko au kambe anyogona werema